Madagascar mɔgɔ 4 ɲɔgɔn fagara bi araba fiɲɛ kolonba cyclone tropical Freddy o cilen kɔfɛ. A fiɲɛ fanga sera 130 ma kilomètre la lɛrɛ kɔnɔ. So caman ani yiri caman bina senfɛ. Afrique du Sud. Russie jamana ka jikan kulumba min bɛ kɛlɛkɛminɛnw ta. Amiral Korskov. Ye mugujugu caman de ta bi araba ka taa n'a ye Richard Bey. Russie jamana finitigiw ni Chine jamana finitigiw ka dagayɔrɔ min bɛ o yɔrɔ kofɔlen na. Ko walasa u ka se k'u ka kɛlɛcɛw labɛn ni kɛlɛ wulila u ni nanzarala cɛ. Nigeria jamanaden miliyɔn 100 ɲɔgɔn de bɛna bɔ ka kala ta sibiridon. Jamanatigisi kalata ani wasaden kalata la. Namibie Amérique jamanatigi furumuso Jill Biden sera u ka jamana faaba kɔnɔ. Taama siɲɛ fɔlɔ ye ka taa farafina gun kan. Amérique jamana masayaso ko k'a bɛna wuli ka jɔ kɛ sɔrɔ na sira fɛ ka musolakaw dɛmɛ. Denmisɛnbana lakanabaliya ani ka fara baloko dɛsɛ kan. Benin u ka dɔɔnikɛlaba Roland Ajovi ye charbon kura dɔ labɛn min bɛ dilan ni kabakɔlɔ, yiriden faraw ani koko fara.